Tarata ye, février kalo ale tile 17 san 2026, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Sɔgɔmada in na, an bɛ taa Salenkura kuluju la. Min ye tasuma ye, ale ye tiɲɛniba kɛ yen. Minɛnw kɔni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, aa, Suguninkura yɛlɛmana, a kɛra sisibugu ni bugurijɛw ni fɛnw ye. Baara mun sigila tasuma fɛ yɔrɔ in na, a musaka maa si tɛ se k'a da fɔ nin waati na. Ɲɛmaaw kɔni taara kɛnɛ kan ka taa lajɛ, nka o bɛɛ n'a ta, halisa a ma dɔn k'a fɔ fɔlɔ mun nana ni nin tasuma in ye. Hukumu kɔnɔna na, wolomasiri taba bɛ wuli ka jɔ la Segu mara la. An balimakɛ dɔ nana ka bɔ Ɲafunke, ale fana ye ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye banbaanciwale kɛbaaw ye, u sigiyɔrɔ bɛ ka caya fo ka taa gun Moti la nin waati in na. Degun min bɛ o la ani sirabako bɛ cogo min, a ye dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la. Sunkalo ale kɔni sera ka ban, sugu kɔnɔnaw Bamakɔ yan, min ye feerefɛnw ye, k'u sɔngɔw ka fisa. Premier ministre ale yɛrɛ taara i ɲɛ da galabaw minnu bɛ yen, n'olu bɛna ni sunkalo kɔnɔna na, an mago bɛ se fɛn minnu ma, malo ni ɲɔ ni tulu, o belebeleba minnu bɛ Bamakɔ yan, ale taara i ɲɛ da olu kan. Premier ministre, a ka baaraw fana kɔnɔna na kununko, a ye baara latɛmɛ kɛ général de brigade Usumani Isa Usumani Kulubali ma, ale min bɛna kɛ mara kamabɔli minisiri ye nin waati in na. Sɛnɛ minisiri fana, n'o ye Daniel Simon Clément ye, ale fana ye baaraw latɛmɛ professeur docteur Ibrahima Samakɛ ma, o min kɛra sɛnɛ minisiri ye. An n'an da don o la. Kuluba faama sigiyɔrɔ la, sifinw y'u ka samɛ samɛ foli kɛ, n'o ye CNJ maaw ye. Bi sɔgɔmada in na, an ni CNJ ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna, an bɛ taa Segukaw fɛ yen. Kajolo bɛn ni kelenya kuma, o bɛ ka sigi sen kan yen. Korokaw fɛ yen, baritalaw, olu y'u ka laadala barita kɛ. Togo, ale wulila k'i jɔ ni jɔnjɔn ye. Min ye CAF ye sa, ko ka kɛ ni Coupe d'Afrique des champions ye, n'o o bɛ taa, n'o ye Ligue des champions ye, balontan min kɛra Égyptekaw fɛ yen, sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛla, sabula balontan kuncɛra kasara la. Yaasa ka se ka kow bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn, nin y'an ka sɔgɔmada in na kuma la kunbabaw ye. Sɔɔni sisan, an bɛna na walawala, a bɛ se ka faamu sɔrɔ o la cogo min na. An filɛbaw ni an lamɛnbaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Falaye ko n'i y'a mɛn ko a bɔnna a kan, a sigira a sanfɛ de. Ne donna, ne ma fɛn ta, n'i ma don, o ka fisa o ye. Sɔgɔma in na, Alizeri jamana kɔnɔna na, min ye Nizɛri jamanakuntigi ye, Falaye, général d'armée Abdramani Cani, a y'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ. Min ye nin tubabukalo in tile 15 n'a tile 16 ye, Nizɛri jamanakuntigi, ale bisimilara min ye Alizeri jamanakuntigi fɛ, n'o ye Abdelmadjid Tebboune ye. Falaye ko min waleya min kɛlen filɛ nin ye Niger ni Alizeri cɛ, ko furukufuruku min tun bɛ yen ka kɛ ni AES ko ye, ko nin y'o furukufuruku bannen ye. Bɛn kɛra a kan ko ni Ala n'a kira sɔnna a ma, min ye gazoduc ko kuma min fɔra, n'o ye Niger ka pétrole ko ye, Falaye, a baaraba min kan ka kɛ, u ye bɛn kɛ o kan. Min ye Alizeri ye, a y'a jira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma, fɛɛrɛ minnu kan ka sigi ka se ka o baara kɛ Niger dugukolo sanfɛla la, k'u bɛna o baaraw daminɛ ni sunkalo ale banna. Kalanko ta nasira fɛ, u ye bɛnkan sɔrɔ. Min ye kalansow ye, camancɛ kalansow ye, Alizeri layidu ta k'a bɛna na t'o jɔ. Kunnafonidilaw ka so, n'o ye maison la presse ye, Alizeri ko k'a bɛ t'o fana jɔ. Min ye lakanako ta nasira ye, Alizeri jamanakuntigi ko ale ni Nizɛri bɛɛ lajɛlen bɛ ko maa minnu binnen don fosse dingɛ kɔnɔna na, Falaye, o la sa, k'u n'u bolo di ɲɔgɔn ma kibaruyaw dili sira fɛ, yaasa Nizɛri bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani Alizeri dancɛ la, k'u bɛna jɛ k'o baaraw kɛ. Alizeri y'a jira fana k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma, fɛɛrɛ ni dabali ni se fɛn fɛn b'a ye ani dɔnniya fɛn fɛn b'a la, ale na se ka o sigi sen kan. Nin taama in, a bɛ mun jira maa la, o ye k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ nin waati laban in na, AES ko tun y'a to Alizeri ka i yɛrɛ minɛ min ye Nizɛri la, f'u tun y'u ka lasigidenw bɛɛ lajɛlen wele, n'o ko sigira sen kan bi, an bɛ se k'a fɔ sɔrɔko ta nasira fɛ, lakanako ta nasira fɛ, Alizeri ale ni Nizɛri bɛna na u bolo di ɲɔgɔn ma. Falaye, kɛnɛ kan yen, min ye jamana ɲɛmaa filaw ye, u ye kuma caman fɔ u ka laseli senfɛ. An ye min mɛn k'a jira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko min ye Alizeri ye, a ko ale ye kɔrɔkɛba de ye, kɔrɔkɛba min bɛna na i janto Nizɛri la a ka lakanako la. a n'a ka fɛɛrɛ n'a ka dɔnko n'a ka seko bɛɛ lajɛlen na. Niger jamanakuntigi fana ko Falaye ko farafinna jamanaden kun si tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko Algérie ale bɛ sɔn san 100 jɔnyawalew talen ka ɲɛsin a ma, ka tila tuguni k'a ka dugukolo di maaw ma, o maa kelen ka farafinna jamana dɔ lajaba. Falaye, nin kuma in fɔkun ye mun ye? Algérie, i b'a dɔn k'a fɔ min ye waati min na, juillet kalo kɔnɔna na san 2023, ni Tiani ninnu ye fanga ta, Faransi tun y'a ɲini Algérie fɛ ko yaasa ka Bazoum sigi fanga la a nɔ na, k'olu bɛna taa Algérie ka sankolo k'o minɛ ka Niger k'ale gosi yaasa u bɛ se ka Bazoum bila a nɔ na. Algérie a ma sɔn o ma fiyewu. Falaye, o de kama min ye Abdramani Tiani ye, a ye nin kuma in fɔ. Kuma in, maaw bɛ k'a bila minɛn min kɔnɔ, k'a kan bɛ ko min ye banbaanciwale juguyawale kɛbaa minnu b'anw fɛ yan, k'o kuma o tɛ. Kuma in bɛ tali kɛ min na, o ye Algérie ye banni min kɛ Faransi ka yen sigi kɛ ka pankurun ta ka se ka taa min ye Niger ale filenkolon ci k'a dakolon ci. O de kɔfɛ, CEDEAO o nana kɛlɛ ta k'a b'a kurakuraya Falaye, k'a k'a yɛrɛ ta ye. Asimi ka sɔrɔ ka bɔ k'i jɔ ko ni u sera Niger ma, u k'a bila u kunna k'a fɔ k'u ye kɛlɛ wuli u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔfɛ, Kapitɛni IB o fana nana fara Asimi kan ko n'a ma ɲɛ min kɔ, n ka cɛ, an bɛ ɲɔgɔn bolo. O la sa, Niger hakili sigira, Niger lafiyara, sabula Niger n'a lamini jamana minnu bɛ yen, teriya fana bɛ Mali ni minnu cɛ Falaye, n'a n'olu bɛ se ka kuma, Burukina fana ni minnu bɛ se ka kuma, ani jamana saba in bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan, u y'a bɛɛ lajɛlen bɛntɛgɛmɔ k'a kɛ kelen ye Mali ka wuli ka jɔ a n'a ka ko sababu la. O la, o bonyamasegin, maa caman y'a jira k'a fɔ ko min ye Tiani taakun ye Falaye, k'o de don. Nka kuma ninnu bɛɛ lajɛlen na, u ye min dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye Algérie ni Niger ka nin jɛrɛ in senfɛ, maa ma Maliko kuma m'a la han. Nka Maliko kuma bɛ se ka k'a la Falaye, o tɛ fɔ maa ye, o y'a so jukɔnɔ kuma ye. An bɛ min dɔn, u kɔni ye communiqué minnu bɔ, u bɔra ka kuma minnu fɔ, a maa fila si ma Maliko kuma fɔ. Tebboune m'a fɔ, min ye Niger jamanakuntigi ye, a m'a fɔ. Wa an m'a mɛn fana k'a fɔ ko min ye Algérie ye, k'a ye jɔnfana fɔ k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma, k'a bɛna Mali bila a ka hakɛw kɔnɔna Falaye. An bɛ min kalama, Algérie furukulen don Mali kɔrɔ ka da min kan Falaye, o ye fɛn belebeleba saba ye. Belebeleba saba in ye min ye, o ye k'a fɔ Mali san 2024, ale ko ko min ye Algérie ye bɛnkan sɛbɛn min sɔrɔ k'o di k'a fɔ k'o ye accord d'Alger ye, k'ale t'o la bi, a t'o la sini. A ka yɛrɛma hɔrɔnya baara, a bɛ wuli k'i jɔ k'o kɛ calaw, n'o bɛ bɛn fɛn o fɛn ma, a na o kɛ. K'a sɔrɔ o waati kelen, min ye bɛnkan min sɔrɔla, n'o ye Algérie bɛnkan ye, n'a fɔra ko Mali ka tugu o kɔ Falaye, o bɛ mun sinsin? Burudamɛ jɛkulu, banbanci jɛkulu, olu jabala, olu sigiyɔrɔ o ka se ka kɛ min ye Mali kɔrɔnfɛyanfan ye, an ka ɲɛ tugu a kan, min ka di olu ye, olu k'o kɛ. Mali ko k'o de ti kɛ. Algérie ko fana Falaye, ko min ye Iyad Ag Ghali ye ka taa se burudamɛ jɛkulu ma, ko fo Mali ka kumaɲɔgɔnya don a n'olu ni ɲɔgɔn cɛ, wa k'an kana fɔ ko Iyad ye terroriste ye. Asimi ninnu de ko depuis Mali bisimila ye Falaye, jamanakuntigi mana Mali la min ma kala sɛmɛ Algérie la, k'a ye k'a fɔ n'an y'an sɛmɛ a la, a bɛ sɔn ka fisaya an ma, a b'an ka banaw furakɛ. Nka Falaye, tuma o tuma Algérie ye sɛbɛn fɛn fɛn di, k'a daminɛ Tamanrasset papier la ka na se accord minnu sigira u fɛ yen, ka na se accord 2006 ma, ka na se accord 2015 ma, Falaye, sɛbɛn fɛn fɛn b'a kɔnɔ, a bɛɛ lajɛlen bɛ ko anw ka wolomasiri tabaw ka kɔrɔnfɛla yɛrɛ de ye k'a to yen pewu. Waati dɔ la, ATT ni maaw bilara ɲɔgɔn na mun na? N ko nin de don, accord 2006, k'a fɔ ko n'a ninnu taara min baara kɛ. Ɔ sisan, Asimi ninnu de ko ko dɔ kɛra ten, n'a bɛ kɛ min ye, a bɛ kɛ o ye. Fɛn fɔlɔ o ye. Filanan ye mun ye? O ye k'a fɔ min ye Alizerikaw ye, olu ye ta kɛ Foromabugu la Falaye, sabula waati min na Mali yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko a bɛ k'a yɛrɛ ɲini, Asimi ninnu bɛ ka labɛnw labɛn yaasa ka se ka baaraw sigi sen kan, o waati kelen Alizeri ale ye weleweleda bila Imam Diko ma ka taa n'o y'a fɛ yen ka ɲagalibɔ ni fɛnw kɛ ni o ye. O ma bɛn anw ka mɔgɔw ma Falaye. Banbanci jɛkulu k'olu bisimila fɛ yen, bɛrɛbɛrɛlitɔnw, n'o ye parti politique ɲɛmaa dɔw ye, ka t'olu bisimila ka Iyad ninnu kɔkɔrɔ don, o kɛra furugu furugu filanan ye. A sabanan ye mun ye Falaye? Alizeri tun t'a fɛ fiyewu Mali ka gɛrɛ Irisilakaw la koyi. Kabi Mali ni Irisi gɛrɛla ɲɔgɔn na, Alizeri y'a dɔn ko ko dɔ bɛ sen na. Falaye, an kana ɲɔgɔn nɛgɛn dɛ. Diɲɛ kɛlɛ min bɛ yen bi, nata nɔfɛ kɛlɛ don. Pétrole min bɛ anw fɛ yen, an ka jamana kɔrɔn fɛ Falaye, a walankata kojugu, a bɔra kojugu, a n'a dugujukɔrɔ nafaw, Alizeri b'a dɔn ka tɛmɛ nin jamana in bɛɛ kan. Nka Alizeri ɲinɛna fɛn kelen kɔ Falaye. Jamana fɔlɔ min nana Mali dɛmɛ wolomasiri tabaa kunda, ka dɛmɛ don a ma, ka baara k'a fɛ, ka Mali dugujukɔrɔ duguw dɔn k'u dɔnkɔlakari, o ye Irisilakaw ye Falaye. A bɛ kɔrɔn dɔn, nka Irisi bɛ Mali yɛrɛ de dɔn. O la, o min kɛra, o ma bɛn Alizeri ma Falaye. Funu saba filɛ nin ye bi ni Alizeri t'a fɛ Maliko kuma yɛrɛ ka fɔ tuguni. A bɔ o bɔ, hali Cani ka nin taali senfɛ Falaye, a ye bɔforola kumaw fɔ ka kɛɲɛ ni Mali ye yanni Cani ka se yen. A ka kunnafonidi senfɛ, min ye Tebuni ye, a ma tɔ to Mali la. A bɛ dɔw tanu, a bɛ Burukina tanu, a bɛ Nizɛri tanu, nka ale tɛ min kalama Falaye, cɛ min taara a fɛ yen, n'o ye général Abdramani Cani ye, laadiri don, maa tilennen don. Bɛn min b'a ni Mali cɛ, a b'a dɔn o ye min ye. Wa kununko fana, ni maa min sɔmi ka ja Falaye, a y'a fɔ Alizeri jamanakuntigi ɲɛna, olu bɛna na baara mun kɛ, u ka jamanadenw ka nafa bɛ fɛn minnu na, u t'a fɛ jamana wɛrɛ k'a fɔ a ye taa yan fɛ, a y'a kɛ tan, a y'a kɛ tan. A y'o fɔ kununko, ka tila ka ji a sɛnɛ kan k'a jira la k'a fɔ jɛkulu o jɛkulu bɛ fɛn fɛn kan ka kɛ Nizɛri nin waati in na, olu b'a fɛ a ka kɛ ka bɛn n'u ka jamanadenw ka kuntilenna n'u ka laɲiniw ye. Ni Alizeri bɛ sɔn o ma, u bɛ jɛ ka baara kɛ Falaye. Alizeri ni Nizɛri, jugu kelen min b'u la bi, o ye Faransi ye. Nka n bɛ min f'i ye, Alizeri ni Faransi bɛn ka di, sabula kununko Faransi ka jamana ni jamana cɛ sirabɔ minisiri, o bɛ Alizerikaw fɛ yen taama la. Yɔrɔ kɔni, o ni o bɛ taama, o ka taama bɛ daminɛ don min, n'o ye kununko ye, Cani ta bɛ kuncɛ o waati kelen na. Donc min ye nin ko ninnu ye, an ka ɲɛmaaw bɛ sira mun kan, o de ye sira jɛlen ye. Terroriste ye terroriste ye, binkannikɛla ye binkannikɛla ye. Kidali tɛ bila, an ka jamana marabolo tɛ labila k'an sigi kɔ tuguni k'a fɔ ko olu de bɛna o ɲɛnabɔ an ye ni sɛbɛn ye, sɛbɛn min bɛna a to olu bɛna to o nafaw bɔ k'o tɔnɔw sɔrɔ, an k'an sigi ka olu lajɛ ten. O de ye ɲɛmaaw ka position ye bi. O de la Alizeri tɛ fɛ fiyewu Maliko kuma ka fɔ a ye ko fo Mali ka segin a kɔ. O dun fana ɲinɛna dɛ, u y'an ka drone gosi Falaye, u ma segin u kɔ o la. Kuma bɛɛ n'an taara diɲɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan, n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen, u ni Jɔpu bɛ masara ka sɔ de kɛ taa la Falaye. Lajɛ ma kɛ nin waati laban in na ko Mali ni Alizeri ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min ni discours la, ni Alizeri ma Mali tan, ni Mali fana m'a ta sara u la. Donc bi an bɛ se k'a fɔ u ni Nizɛri bɛnna politiki siraw fɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka se ka baaraw kɛ. Nka Falaye, ne b'a ɲini mɔgɔw fɛ, n'o y'a sɔrɔ u bɛ Alizeri ka so kelen jɔlen dɔn Mali la, u k'o fɔ ne ye. Buguda kelen, kalanso kelen, dɔgɔtɔrɔso kelen, walima fɛn dɔ filɛ nin ko Alizeri tɔgɔ la Mali la yan, n'a bɔra u ka lasigidenso la. Donc u n'anw ka teriya mɛnna, anw yɛrɛ b'a dɔn sisan bi min ka ɲi an ma. O yɛrɛ bɛɛ mana tɛmɛ ka bɔ i Falaye, diɲɛ kɔnɔ maa bɛ mun ɲini n'i ka nafa tɛ? Alizeri b'a ka nafa kɔ, Nizɛri b'a ka nafa kɔ, Burukina b'a ka nafa kɔ. An fana k'an ka nafa ɲini, k'an ta yɔrɔ n'an kuntilenna dɔn, ka wuli ka jɔ kɛ, k'an ka baaraw sigi sen kelen kan. An tun b'a fɛ ka nin fɔ bi sɔgɔmada in na ka bɛn ni Nizɛri ale jamanakuntigi ka taali ye Alizerikaw fɛ yen. Tabaw senkɔrɔma dondonni kɛ baara in ale hukumu kɔnɔna na, a yirala sa k'a fɔ ko nin baara in senfɛ, min ye duguden ni ma to a la, min ye wolomasiri tabaw ye, olu fana ni ma to a la Kalanakaw fɛ yen. Armée ale tilara ka na ni maaba caman ye yaasa ka se ka dugu in n'a siraw bɛɛ lajɛlen lakana ni baaraw olu sigi sen kelen kan. Falaye, kunun ko an balimakɛ dɔ nana ka bɔ Moti, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale tun bɛ Ɲafunkɛkaw fɛ yen sunkalo makɔnɔ in na. A taara muso dɔ nɔfɛ ka na ni o ye yaasa o bɛ se ka na sunkalo kɛ ale fɛ yen cogo min. A ko a taatɔ n'a segintɔ Falaye, ka bɔ Ɲafunke ka ba tigɛ ka na, min ye banbaanciwale juguyawale kɛbaaw ye, u sigiyɔrɔ 5 de bɛ yen. Sigiyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na, u b'i mɔmɔ sisan k'u tɛ maaw ka carte d'identité lajɛ yen fan bolo fɛ Falaye. I ka telefɔni maa de b'u bolo, u b'a minɛ k'a sɛgɛsɛgɛ kabi i ka salonnasini ko foto talenw, foto fɛn fɛn kɔni bɛ telefɔni kɔnɔ, k'u bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen labɔ k'olu yira i la, ka tila k'i ɲininka, k'i bila k'i ka taa. Min ye banbaanciwale kɛbaaw ye, olu bɛ k'o kɛ bi. Taji fana, o tɛ sɔn o ka don pinasi kɔnɔ. Taji mana kɛ maa maa bolo, u b'o minɛ o la, o tɛ d'i ma tuguni. Min ye wolomasiri tabaw ye, n'olu b'aw cɛla, u b'olu fana minɛ, ale ni maa minnu bɛ yen n'olu fanga bɛ baara kɛ, walima n'u ye foto y'i kun ni fanga bɛ baara kɛ. An balimakɛ in ko ko u y'olu sɛgɛsɛgɛ. Ale segintɔ ka na sa, olu ka poste fɔlɔ, an ka wolomasiri tabaw tun bɛ yɔrɔ min na, n'o y'an ka polisilakaw ye, Falaye, k'o kɛra Moti Barigodaga ye. Barigodaga la, maa minnu bɛ yen ni carte d'identité kɔrɔlen bɛ olu bolo, k'u ye 100 100 minɛ olu la. Minnu bɛ n'a t'olu bolo, u ye 400 minɛ u la. A ko ko u bɔra yen, Moti donda n'a bɔda, o kelen don, ka na se san donda la, n'o ye Siyansokaw fɛ yen, k'olu fana y'o o kelen de kɛ tuguni, 400, 100, 200, fo ka na se Bamakɔ kɔnɔna na. A ko k'ale ye nin ko in de ye, k'a ye min lakɔlɔsi sira fana fɛ, Falaye, o ye k'a fɔ ni wulikajɔ ma kɛ, san ni bila cɛ, sira min bɛ yen, sira tɛ yen tuguni dɛ. Sira bɛɛ lajɛlen karila, a kɛra bugudubilen ye, ko i n'a fɔ ka bɔ Duwanza ka taa nin waati na Gawokaw fɛ yen. A ko ni samiyaji kɔni sera k'a sɔrɔ baara ma kɛ sira in kan, ko sira tɛ yen dɛ, ko a sira bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen. Ale yɛrɛ ye degun min ye kosɛbɛ, o ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Jɛnɛ Carrefour fana na, Falaye, olu ka baara kɛcogo, olu ta ye 600 ye. Siyanso fana, maa minnu bɛ carte d'identité kɔlɔsi, olu fana ta ye 600 ye. U tɛ ɲininkali wɛrɛ kɛ, u tɛ fosi kɛ, ko nin degun in de kɔni b'an ka sirabaw kan bi, ko ni ɲɛmaaw bɛ se k'u hakili to a la, a ka di olu ye kosɛbɛ, sabula olu ye degun caman sɔrɔ u natɔ. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka segin ka na Bamakɔ. Gouvernement kura ale sigili ani minisiriw ka baara falen falen, an n'an da don o la. Falaye, kalo 5 tɛmɛnen kɔfɛ, min ye an ka jamana kɔnɔna na, maaw kun sigilen don kabini kuma jan ka gouvernement falen kɔnɔ. Falaye, gouvernement falen baara in, ale kɛra kumu kɔnɔna na sa. Maa min taara nin waati in na k'o ka mara kamabɔli baara kɛ, o ye général de brigade Isa Usumani Kulubali ye. An ka lasigiden kun don Tirikikaw fɛ yen, Falaye. Kunun ko a nana, min ye général de division Abulayi Mayiga ye, Falaye, a ye ko latɛmɛ a ma, min ye mara kamabɔli minisiriso kɔnɔna na. Abulayi yɛrɛ ye san 5 de kɛ ni marabolo in kunna, Falaye. Baara minnu n'a sera ka olu kɛ, a y'olu bɛɛ lajɛlen fa sira fɔ ma ko procès verbal, passation papier, o fila ka sɔrɔ k'o signer. Baarakɛla minnu bɛ yen sa, u ka sɔrɔ ka na olu la kuma ɲɔgɔnya ka minisiri kura yira u la. Premier ministre a yɛrɛ ko ten ko ni de bɛna kɛ aw jɛɲɔgɔn ye, aw ni de bɛna baara kɛ. A ye ne dɛmɛ cogo min ka ne ka baara nɔgɔya n bolo cogo min, n b'a ɲini aw fɛ, aw ni nin fana ka bɛn a la ten, n'o ye Kulubalikɛ ye. Min ye Mayiga ye, a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin a ka baarakɛlaw ma, Falaye, k'u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan. Fasojɔ baara ye nin de ye, dɔ bɛ taa, dɔ bɛ na. A yɛrɛ k'u ma k'u bɛɛ lajɛlen ko u ni ce. Minisiri kura, a ko ko a ye ko bɛɛ lajɛlen mɛn, ale bɛna baara kɛ i n'a fɔ Abulayi y'a kɛ cogo min na, i n'a fɔ minisiri minnu ye mara kamabɔli baara kɛ, olu ye ɲuman ɲuman kɛ, Falaye, ale bɛna i sinsin u bɛɛ lajɛlen ta, ale Abulayi ta, ka se ka taga ɲɛ k'o sigi sen kan. A y'a ɲini baarakɛlaw fɛ k'u hakilila kɛ kelen, Falaye. Baara ɲuman kɛbaa man ka jɔrɔ, kuma tɛ fasojɔ la. Bi ale de bi yan, sini ale bɛ se ka taa, maa wɛrɛ bɛ na, i n'a fɔ Abulayi taatɔ filɛ nin cogo min na nin ye, ko maa bɛ taa ka min to, o y'i kɔ ye. Kulubalikɛ y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ k'u cɛsiri, u ka baara kɛ, min ye mara kamabɔli sew bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min. N'an bɔra yen, sɛnɛkɛlaw ka minisiri kura, Falaye, n'o ye Ibrahim Samake ye, ale fana ye baara ta kununko. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, maa min tun bɛ sɛnɛ minisiriya kunna, o ye Daniel Simon Kelema ye. Ale ye baaraw bɛɛ lajɛlen latɛmɛ min ye Samake kɛ ma. Yara sa k'a fɔ ko baara in senfɛ, minisiri ka secrétaire général, n'o ye Garantigi Tarawele, ale ye ɲɛfɔli kɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Minisiri yɛrɛ ka sɔrɔ ka dakuruɲɛ damadɔ fɔ k'a jira u la sa k'a fɔ ko wa nin de y'aw ka ɲɛmaa ye don nataw la. Jamana ɲɛmaaw ko ten. Daniel Simon Kelema, a ye jamanakuntigi fo k'a waleɲuman dɔn, ka premier ministre fo k'a waleɲuman dɔn, u ye danaya min da ale kan yaasa ka se ka nin jɔyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Mali kɔnɔna na, Falaye. Minisiri kura fana ye tanu ni bonya ta ka ɲɛsin olu maa kelenw ma, k'a jira baarakɛlaw fɛ ko sisan ko ca de daminɛna koyi. Don o don, min ye baara ye, o ka kɛ ka ɲɛ, ale b'o de ɲini, u k'u cɛsiri yaasa jamana ale bɛ se cogo min na ka taa ɲɛ. N'an bɔra, an bɛ taa Salenkura kuluju la, Falaye. Tasuma, ale ye tiɲɛni lahawutaba de kɛ yen Suguninkura la, Falaye. Minisiri fila, n'o ye jamana kɔnɔna lakana minisiri ye, Dawudu Ali Mohamedine, ale tun bɛ kɛnɛ kan yen kunun, a n'a jɛɲɔgɔnkɛ, n'o o ye Musa Alasani Jalo, n'o ye jagokɛlaw ka minisiri ye, Musa Galabu. U ko ko tasuma in, Falaye, a daminɛna nɛgɛ kanɲɛ 23 fo ka taa se min ye ntɛnɛndon o nɛgɛ kanɲɛ 6 ma taa, a ma se ka sa koyi. A ye tiɲɛni kɔni kɛ, hali n'o y'a sɔrɔ maa ni ma to a la. Minisiriw yɛrɛ nana sa k'a lajɛ. Falayi, doncogo tɛ yen koyi. Min ye maaw ka feerelikɛyɔrɔ, a b'a fɔ ma ko kiosque, o 100 000 ɲɔgɔn na, o taara tasuma fɛ. Falayi, moto feere yɔrɔw, mɔbili feere yɔrɔw, namasaw ni lemurubaw ni da dumunifɛnw, musow ka jagominɛnw, pari wariw ni pari fɛnw, ka taa se yuguyugu feere yɔrɔw ma. Falayi, Salenkura Kuluju, e ko sugu bɛ yen tuguni wa? Min ye maaw ye, u y'a jira sa k'a fɔ ko sapeur pompier maaw kɔni sera kɛnɛ kan. Dawudu Ali Mohamedini ka maaw, ale ni Kojo, n'o ye général Kojo ka maaw ye, olu bɛɛ lajɛlen nana sa ka na fɛɛrɛ tigɛ. Min ye Adama Jatigi Jara ye, n'ale Bamakɔ sapeur pompier ka ɲɛmaa ye, Falayi, a ko k'u ye yɔrɔ in tila yɔrɔ 7 ye, ko nka k'a donni ma nɔgɔya dɛ, ko tɛmɛsira yɛrɛ tun tɛ yen ka se k'a fɔ k'u bɛ se ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ i n'a fɔ u y'a laɲini cogo min. O la sa, minɛnw minnu b'u bolo, n'u ka minɛnba ninnu ye, u ye juru de juru janya kosɛbɛ ka maaw ladon i ko totowo kɔnɔna k'a wɔgɔbɛ, yaasa min ye tasuma min tun bɛ yen, k'olu ban. U ko ko tasuma belebelebaw kɔni, olu sera ka olu kɔn ka bɛn ɛri 4 ma, nka tasuma misɛnnin minnu bɛ yen, ko halisa u bɛ k'olu faali baaraw kɛ. Kununko waati min na mɔgɔw bɛ yen, a ko ko sugu in soroba ɲaaminen don, fɛn sugu bɛɛ lajɛlen ɲaaminen don ɲɔgɔn na. Falayi, magasin dɔ jɔlen don yɔrɔ dɔ la, ɲɛgɛn dɔ barilen don yɔrɔ dɔ la. Min ye maaw tɛmɛsiraw bɛɛ lajɛlen, a tɛ se ka ye. Sapeur pompier kan ka baara kɛ cogo min na ka ji don a kɔnɔ, k'o ma se ka sɔrɔ. Minisiri yɛrɛ ko ko hali n'i y'i jɔ ka yɔrɔ cogoya lajɛ, i b'a dɔn k'a ka gɛlɛn. Min ye Dawudi ye jamana tɔgɔ la, a y'a ɲini feerelikɛlaw fɛ u ka kɛ sabalibaa ye. Min ye gouvernement ye, a ka dɛmɛ u yɔrɔ wa. Min ye gouvernement ye, a nana ka na u lajɛ, u ka dusukasi ye jamana bɛɛ ka dusukasi ye. Jamanakuntigi ni premier ministre tɔgɔ la, olu kɔni nana, u bɛ welewelemadaw ye u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye, u ka kɛ ɲɛmajɔ karamɔgɔ ye nin waati in na. Waleya min kɛlen filɛ nin, sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛlen don k'a ɲini k'a dɔn maa min ye nin ko in kɛ, walima tasuma in nana cogo min, ko yaasa tiɲɛniba min kɛra nin ye, o bɛ se ka dɔn. Dawudi y'a ɲini u fɛ fana u k'u kɔlɔsi nin waati in na, Falayi, sabula min ye sugu in yɛrɛ filɛ nin cogo min, a baara a ma nɔgɔn. Anw yɛrɛ ka maaw, n'o ye Famara ni Keba Jalo ye, olu fana taara kɛnɛ kan, olu fana ye min sɔrɔ, an ka jɛ k'o filɛ. Ne yɛrɛ somɔgɔ bɛɛ bɛ Suguninkura in kɔnɔ yan, n balima bɛɛ bɛ Suguninkura in kɔnɔ yan. Bon, mɔgɔ si tɛ ko mun ka minɛn bɔra a la, a bɛɛ de ka minɛn jenina. Ɔ, tasuma in donna 22 heures ɲɔgɔnna de, a daminɛna 22 heures ɲɔgɔnna de ka yɛlɛ, parce que u y'anw wele 22 heures wagati, u kun ma ne yɛrɛ sɔrɔ. U ye vocal bila ne kun, u m'an sɔrɔ. Kɔfɛ de, ne ye appel ye. Bon, o y'a sɔrɔ tasuma ɲagana ka ban. An ka yɔrɔ yɛrɛ, mɔgɔ kun tɛ se ka don yen k'i bɛ minɛn bɔ yɛrɛ. An kɔni ka minɛnw bɛɛ jenina. An yɛrɛ feerekɛla, an ka jɛn n'a ye sira ka bɔ. Ni sira bɔra, hali ni ni kasara ɲɔgɔnnaw ko k'u bɛ kɛ, fɛɛrɛ bɛ k'a la, mobiliw bɛ don ka tasumaw faga. Hali sisan tasuma ma se ka sa, sira tɛ yen nɔ. Ni sira bɛ yen nɔ, kow bɛ nɔgɔya. Sira fosi tɛ sugu in kɔnɔ. Ne kɔni ka laɲini y'o ye. Anw ye jɔyɔrɔ kun y'an kɔrɔkɛ nin, ale ka baara bɛnnen don suman feere de ma, tiga ni kaba ni sɔ ani malo. Bon, an nana ka sɔrɔ an ka bitigi bɛɛ jɛninen don. An ma se ka foyi sɔrɔ bitigi kɔnɔ ko fɛn min n'a bɛ se ka feere ka wari sɔrɔ a la. An nana ka sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ tiɲɛnen don. Bon, an kɔni, degun min kɔni b'an kan kɔni, an b'a ɲini alisilamɛ bɛɛ lajɛlen de fɛ. Ko min y'an sɔrɔ nin, Ala lajarabi de don. Ni mɔgɔ min se kɛra min ye ka an dɛmɛ n'o ye, an bɛɛ lajɛlen de don. Wulila 23 heures ka don 0 heure kɔnɔ ko tasuma wulila sugu la. Donc an bɛna waati min na, o y'a sɔrɔ sugu yɛrɛ bɛɛ jenina, parce que sugu yɛrɛ a tɛ yen bilen yɛrɛ. Kɔlɔlɔ min kɛra, ne ma se ka tasuma faga. N'i y'a mɛn ko sapeur bɛ don, sira de bɛ yen, sira tɛ yen, sira tɛ sugu kɔnɔ, sugu sira bɛɛ minɛlen don. Donc o de kɛra gɛlɛyaba ye, tasuma ma se ka faga. An ka sugu sigicogo man ɲi, sugu sigicogo man ɲi. A ye sugu kɔnɔna bɛɛ feere, sugu kɔnɔna ye feere fana tɛ dɛ. I bɛ taa sɔrɔ hali ambulance don yɔrɔ sugu kɔnɔ, a tɛ sugu fan si kɔni. Ne b'a ji population tɛ o, a bɛ mairie mɔgɔ ninnu de di. A ye bɛna ka na jamana yɔrɔ in feere feere. Mobili kan ka don sugu kɔnɔ cogoya min na, mobili kan ka bɔ sugu kɔnɔ cogoya min na, o tɛ kɛ. Kasara min kɛra nin sisan, n'a y'a sɔrɔ mobili don yɔrɔ b'a la, a tɛ se nin bɛɛ ma. O kɔni y'a sira nin ma, mun nana n'a ye? Ambulance don yɔrɔ bɛ yan, pompe don yɔrɔ bɛ yan, foyi don yɔrɔ tɛ yɔrɔ nin na, foyi don yɔrɔ tɛ. Hali katakatani a se ka don. Wotoro min bɛ baara kɛ an yɛrɛ bolo, a wotoro don yɔrɔ tɛ yen. O bɛ se ka tasuma bɛ se ka kunbɛn o la? Jɔn bɛ se ka nin tasuma faga? N'a sɔrɔ mobili don yɔrɔ bɛ, a bɛ se nin bɛɛ ma. Kasara min sera mɔgɔw ma sisan, i bɛ tasuma ninnu yɛrɛ lajɛ, tasuma ka jeni nɔ, n'i y'o jate yɛrɛ minɛ, o kasara yɛrɛ ma kɛ fɛn min bɛ ka minɛn min fana bɛ ka suɲɛ fɛn nin kɔnɔ, a dan tɛ dɔn. Mɔgɔ ye kasara don, n'o fana kɛra suɲɛ don ye, o fana ye don ye yan. Fɛn ninnu nɔ, n'i y'a jateminɛ, dusukasi dan don. I tɛ se k'a fɔ k'a s'a dan na. Fɛn bɛɛ ne ni Ala tɛ. I bɛ don sugu kɔnɔ sisan, i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛni min bɛ sugu kɔnɔ bi, tiɲɛni min bɛ sugu nin kɔnɔ bi, a se k'a fɔ kɔni. An bɛ min fɔ toujours de temps, an bɛ dugawu ye kɛ Ala ka nin ko dan sira la. An kɔni bɛ dɛmɛ ɲini jamana kɔnɔ mɔgɔw fɛ, an bɛ dɛmɛ ɲini gouvernement fɛ ka se ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ, ka jamana kɔnɔden n'i bolofɛn lakana. N'o tɛ, lakana tɛ sugu kɔnɔ dɛ. Sugu ye i n'a fɔ n'importe qui, k'a bila a yɛrɛ ma. Min ka di min ye sigiyɔrɔ min na, o b'a sigi yen. Bon, an ka sugu nin dɔrɔn tɛ dɛ, hali carré kɔnɔna feere, min b'a ka feerekɛminɛnin dɔ sɔrɔ, o bɛ se k'a ka baaradanin dɔ sigi, o b'a sigi sira sanfɛ, o bɛ baara kɛ. Mairie mɔgɔw ɲɛ bɛn'a ma, i bɛna 100 minɛ, ou bien 200 minɛ ka baara kɛ ni o ye. O ye makosa ye di jamana ma. Jamana bɛ yɔrɔ min na bi, an k'a ma fɛnɛ, i ta k'a daminɛ suguba ma ka na sugu kura la, i tɛ don a fan si kɔnɔ bi k'a sɔrɔ ko tiɲɛni tɛ don sugu yɔrɔ min na, k'a sababu kɛ sugu sicogo man ɲi. An ka Mali sugu sicogo man ɲi fewu. A sugu sicogo man ɲi k'a sababu kɛ mairie mɔgɔ ye de. I bɛ don sugu kɔnɔ sisan, ka don sugu kura kɔnɔ ka bɔ, i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛni gansan de b'a kɔnɔ. Ɛ, a lajɛ, i bɛ moto taxi ta sisan k'i bɛ don ni mɔgɔ y'a kɔnɔ, i tɛ se ka don. Bɔyɔrɔ bɛ min? Bɔyɔrɔ tɛ yan. I bɛ don sugu kɔnɔ ka bɔ sugu kɔnɔ, bɔyɔrɔ t'a la. Hali sennama tɛ se ka tɛmɛ an ka sugu ninnu kɔnɔ, walahi. Kuma foyi tɛ, a yɔrɔ in bɛɛ jenina. Ne y'o n sigiɲɔgɔn, an ka yɔrɔ bɛɛ jenina, foyi ma bɔ yan. Ni yɛrɛ Laji Fadiga, olu ka magasin kɛ saki feere bitigi, a bɛɛ jenina. Basako ka yɔrɔ, sugu yugu sugu, foyi de ma bɔ. An ka minɛn foyi tɛ min bɔra yan. Hali furanna, a ma bɔ fana, kɛra tɔli ye. Depuis 23 heures fo sisan, sapeur bɛ baara la, u bɛ ka don ni ji ye fan bɛɛ fɛ. Hali mobili tɛ se ka don yɔrɔ min, ji de bɛ ka don, raccord bɛ ka sama ka don, mais tasuma in bɛ ka ɲaga ka taa fɛ de. 23 heures fo sisan, a bɛ heure jumɛn? Bɛ minɛn foyi de ma bɔ yan. Yan yɛrɛ kɔni, Banamba place in kɔni kɛrɛfɛ kɔni, n b'a fɔ sanfɛla, minɛn foyi, tasuma tɔ bɛ ka ɲaga de ka taa fɛ. Ne fa foyi. Bon, sapeur nana kɔni, u sego ka tɛmɛ sira de tɛ yen sugu la. An kɛlen don ka siradaw minɛ, kɔnɔlaw bɛɛ minɛlen, sapeur ma don yɔrɔ sɔrɔ. Jusqu'à présent, tasuma b'anw yɛrɛ ka yɔrɔ la, sapeur ma don yɔrɔ sɔrɔ. Ne yɛrɛ taara kulew da la k'u ka na, u bolila n nɔfɛ ka na, mais sapeur ma don yɔrɔ sɔrɔ. Mobili don yɔrɔ tɛ sugu la, hali raccord don yɔrɔ tɛ. Minɛnw yɔrɔ, siraw bɛɛ minɛlen don. État b'a lajɛ k'an ka sugu ne don, sapeur don yɔrɔ bɛ bi. Tiɲɛli sera yɔrɔ ma, a kun tɛ se. Sunkalo ale kɔni sera ka ban fala ye. Jagokɛlaba minnu bɛ na ni minɛnw ye, maaw mago bɛ se minnu ma, kununko fanga ɲɛmaa, n'o ye premier ministre général de division Abdoulaye Maïga, ale yɛrɛ taara ɲɛ da olu ka feerekɛyɔrɔw kan. Feerelikɛyɔrɔ belebeleba fila Bamakɔ kɔnɔna na yan, a taara yen ka taa ɲɛ da yen minɛnw kan k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ baara bɛ cogo min, jamanakuntigi général d'armée Assimi ka yamaruya kɔnɔna na. Yɔrɔ fɔlɔ min n'a taara yen, o ye Jaralakaw ka magasin, an ka petipetiniw. A yirala sa k'a fɔ yen, min ye sukaro kɔni, o 15 000, olu tɔni bɛ olu bolo. Malo 45 000 tɔni fana bɛ u bolo. Yɔrɔ filanan min n'a taara yen, o ye Gako ye ni a balimaw ye. Premier ministre a y'a sɔrɔ min ye ɲɔ, malo, sukaro, o bɛ olu fana fɛ yen. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, a y'u fo sa, u bɛ ka baara min kɛ yaasa ka se ka don ni nin da dumunifɛn ninnu ye an ka jamana kɔnɔna na, sunkalo in yɛrɛ kɔnɔna na, a bɛ se ka sigi sen kan cogo min. Premier ministre ka taama senfɛ, chambre de commerce vice président, n'o ye Tanja ye, ale tun b'a nɔfɛ ka taa fara minisiri min bɛ yen, n'o bɛ an ka jagoko kunna, Musa Galabu, a n'a ka directeur min bɛ ɲɛsinnen don commerce ma, n'o o ye Gédéon ye, Gédéon Danbele, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen. Bi bi in na sa, direction générale de commerce et de la concurrence, o kabini février kalo tile 14, u ye grossistes bɛɛ lajɛlen ka yɔrɔw fara ɲɔgɔn kan fala ye. Balo min bɛ jamana kɔnɔ, min ye tɔni 94 660 641 tɔni malo la, o bɛ yen. 5.152, o bɛ yen sukaro la. 7.978, o bɛ yen farini mugu la. Ba tan ni ba naani kɛmɛ wolonwula ni 77, o litiri tulu, o bɛ jamana kɔnɔna na bi. Min ye 3.773, o kɔni nɔnɔmugu ko bɛ bi jamana kɔnɔna na. O sen tɛ maa minnu ta n'u b'u bolo kɛrɛfɛla la, n'olu bɛ k'a feere. Nin ye belebelebaw olu ka yɔrɔ ye. K'an ka dugawu kɛ sa yaasa kerecɛnnakaw olu ka sunkalo ani silamɛw ka sunkalo fala ye, k'a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ. O hukumu kelen kɔnɔna na sa, sugu kɔnɔnaw fana na fala ye, feerelikɛyɔrɔw k'a daminɛ Sikaso ka taa se Bamakɔ kura yɛrɛ, Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan, Suguninkura yɛrɛ fana b'a la, ka taa se Lanpanin kɔrɔla ma fala ye. Studio Tamani maaw ye munumunu saalo kɛ nin bɛɛ lajɛlen la k'a lajɛ, dabilenni, bisapu, ka taa se min ye ɲamaku, kɛnkɛliba ni fɛnw, k'a bɛɛ lajɛlen warantelen don fan 14 fɛ. Sannikɛlaw olu de yen tɛ ban. Min ye sɔngɔ kɔni ye, u y'a jira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ kɔni sigilen t'o la. Pomme de terre, ale b'a daminɛ 70 la ka taa se 80, dɔw ta ye 100 ye. Dɔgɔkun tɛmɛnen na, a tun b'o la, wa nin waati na, a b'o fana na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, min ye feerelikɛlaw ye sa, u y'a jira sa k'a fɔ min ye dabilennin ye, ale kɔni bɔrɔ belebeleba, o b'a daminɛ 250 la ka taa se 260 ma. A bɛ bɔ sɔrɔ yɔrɔ, a bɛ dépend sɔrɔ yɔrɔ ko la. Fala ye min ye ntomi ye, o kɔni taa se sa 50, 150, ale bɛ sɔrɔ o la nin waati in na. Da dumunifɛn tɔw fana, k'olu fana warankatalen don yɔrɔ caman na. Sɔngɔw kɔni ka di ka tɛmɛ sango ta kan, sabula maa caman y'a jira sa k'a fɔ ko sango minɛnw kɔni kun gɛlɛyalen don kosɛbɛ. Nka sen min ye sunkalo ye, a nana bɛn waati min ma, fala ye, o ye min ye nakɔlafɛnw fana se waati ye. Sukaro kɔni, ale kilo 50, n'o ye bɔrɔ kilo 50 ta ye, o bɛ 4900 na yɔrɔ dɔw la. Min ye tulu litiri ye, n'o ye litiri 20 ye, o bɛ o fana bɛ 4000 na. Min ye sukaro ye, ale kilo 5, o kɔni bɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔw la sa 2500. Ko Bamakɔ a n'a sugu bɛ nin cogo de la nin waati in na, yanni sunkalo ka se. Maa caman y'a jira sa k'a fɔ, fala ye, ko sɔngɔ ninnu kɔni sɛbɛkɔrɔ jiginnen don sunkalo daminɛ na, ko yalama k'an bɛna na taa sunkalo sɔrɔ ka ban o cogoya la wa? Jagokɛlaw ni feerelikɛlaw ko k'u tɛ se k'o jaabi, ko fo n'u ye don nataw ye, ni sunkalo nana jɔ, o na se ka sigi sen kan cogo min. Minisiri min bɛ jagoko kunna, n'o ye Musa Galabu ye, ale ka baarakɛlaw, kɛrɛnkɛrɛnnenya la DGCC maaw, u ko k'u na sɔngɔ lakɔlɔsi kɛ fo ka taa se waati min ma, yaasa jamanadenw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko maa tɛ se ka fɛn fara sɔngɔ kan nin waati in na. Fala, n'an bɔra sugu kɔnɔ, an bɛ taa Kuluba. Kuluba faama sigiyɔrɔ la, samɛ samɛ foli sifinw ta tun bɛ yen kununko, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye so belebeleba in kɔnɔna na, président kɛrɛfɛla la, CNT ɲɛmaa tun bɛ yen, premier ministre, farikolo ɲɛnajɛ minisiri ani minisiriw, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen. Denmisɛnninw ka sifin tɔn jɔkulu b'an ka jamana kɔnɔ, n'o ye CNJ ye, o ɲɛmaa, n'o ye Sori Ibrahima Sise, ale de ye kuma ta. Baaraba minnu kɛra jamanakuntigi fɛ k'o jira olu sɛnɛ kan, waleɲuman dɔn k'o ta k'o ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma. A yɛrɛ y'a jira a ka kuma na fana k'a fɔ nin waati laban in na, olu ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ premier ministre yɔrɔ ani u yɛrɛ ka minisiri, ka se k'u ka waleya dɔw tiimɛ. U sera ka wulikajɔ minnu kɛ san kɔnɔna na, a y'a da don olu fana na. A ye foli tanu ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma, a ye baaraba minnu kɛ AES hukumu kɔnɔ, dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli baara minnu bɛ sen na, sifinnakaw olu tɔbɔtɔli ani k'olu bila u ka minɛnw kɔnɔ. A y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛna na u cɛsiri k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ. Sifinw jɔyɔrɔ ye min ye, ka se ka o minɛn fa kosɛbɛ, jamana ale ka se ka u dɛmɛ o baara kɔnɔna na. A ko ko jamana fana ye baara min sigi sen kan, n'o ye volontaires ka programme ye, ka taa se Malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma, CNJ jɔyɔrɔ ye fɛn fɛn ye, Sori Burama ko ko u na o kɛ. Asimi ka kuma na, a y'u fo k'u waleɲuman dɔn. A ko n'i y'a mɛn Malikura, ko sifinw don, k'ale nisɔndiyalen don bi, sifinnaka bɔra Mali fan bɛɛ ka na ni samɛ samɛ in kɛnɛ kan, k'a b'u fo la. Ko ɲinan san, k'a bɛna bila hukumu min kɔnɔna na, o ye kɛnɛya, bɛn, ale ni an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Jamanakuntigi y'a jira sa k'a fɔ ko a bɛ denmisɛnninlakaw fo u ka nali la an'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la don o don togodaw la, kabilaw kɔnɔna na ani sigidaw la, yaasa ka se ka jamana k'a jira k'a fɔ k'u jɔyɔrɔ bɛ yen. A ko CNJ ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri, ale ma siga o la don kelen, nka u ka dɔ fara a kan. Jamana a bɛ degun min kɔnɔna na bi, wulikajɔ fɛn bɛ ka kɛ, a bɛ ka kɛ denmisɛnninlakaw ye. Min ye Asimi Goyita ye, a ye welewelemada bila ka ɲɛsin an ka denmisɛnw ma, u ka wuli k'u jɔ fasojɔ baaraw la, u ka jamana dɛmɛ. U k'a dɔn k'a fɔ bi baara fɛn bɛ ka kɛ, a bɛ ka kɛ ka bila olu de ɲɛ siniɲɛsigi hukumu kɔnɔna na. O de la sa, yaasa ka se ka dɔ fara u ka faamuya ni kow kan, an ka taabolo n'an ka tabiya, o kalan bɛna sigi sen kan. Min ye an yɛrɛ ka kow kɛcogo ye, an ka maaninfinya faamuya cogo, ka se k'olu sigi sen kan. A ko waleya caman bɛ san in kɔnɔna na, olu bɛna kɛ yaasa sifinnakaw u bɛ se ka labɛn cogo min na ka kɛ sini maabaw ye, yaasa ka se ka faso k'o baaraw kɛ. Président ko fana ko a b'a ɲini u fɛ, u ka kɛ yɛrɛdila ye, u k'u yɛrɛ di u faso ma, u ka sɔn faso, u ka kɛ ale kɔni a dɛmɛbaa ye, a n'a sinsinbere ye. Asimi y'u wele fana fasojɔ baaraw la, tilennenya ni laadiriya la, wulikajɔ ni cɛsiri ani mara kamabɔli hukumu kɔnɔna na, ka se ka baarabaw sigi sen kan. Sifinnakaw ka bɔ ŋunuŋunu kumaw la, u k'u ɲɛsin baara ma, baara o de ɲɔgɔnna tɛ yen bi, hɔrɔnya ni danbe ni tilennenya o kɔnɔna na, a y'o ɲini u fɛ. Président a ko k'a bɛ sifinw fo, ko Ala ka san caman jira olu ni ale yɛrɛ la, maliden bɛɛ lajɛlen na, ko Ala ka min ye Mali kɛnɛ to. Asimi a y'o kɛ ka kuma kuncɛ kununko. Fala ye, i b'a dɔn k'a fɔ ko anw fana ni CNJ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. ka tɛmɛ minisiri min bɛ sifinw ka ko kunna n'o ye Fɔnba ye. O la sa, Kayi tɛmɛna, Kulukoro tɛmɛna, an ye Sikaso tɛmɛ kunun. Sɔgɔmada in na, an bɛ taa Segu Sido ani Balansa yen. Falaye ko degun bɛ yen dɛ, baarako gɛlɛya bɛ Segukaw la bi, hôteliw datugulen don, lakanabaliya bɛ yen. An ka taa Segu, Segu sifinw ka ɲɛmaa, an k'a lamɛn a yɛrɛ da. Ne tɔgɔ ye Adili Kimisu Dunbiya, ne ye Segu sifinw ka tɔn n'an b'a fɔ a ma CRG, ne y'o président ye. Degun fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ bɛ Segu yɛrɛ kan fɔlɔ, o ye lakana ye. Lakana ma sabati yɔrɔ bɛɛ la ka dafa. O lakana sabatibaliya ka dafa, o kɛn bɛ degun ye, parce que a kɛn bɛ sababu ye an ka jeunes dɔw yɛrɛ y'u sigiyɔrɔw bila. O kɔfɛ, baarako la, an b'a ye tuguni k'a fɔ Mali ye ɲɛda kura mun ta walasa an ka Mali kura ka se ka sabati, a ma diya dɔw ye. Donc o kɔnɔna na, olu y'u sen bɔ an dɛmɛni na. Olu y'u sen bɔli mun k'o la, an ye k'a fɔ a kɛra sababu ye jeunes dɔw tun bɛ talen don baara la, olu taara chômage la. O kɔfɛ tuguni, an ka jeunes minnu bɛ yen, minnu bɛ kɛnyɛrɛ baaraw la, n'an b'a fɔ ma entrepreneurs, olu fɛnɛ ka olu dɛmɛ, o fɛnɛ n'an b'a fɔ ma accompagnement, olu fɛnɛ degunba de bɛ an kan Segu yan. Ka da insécurité cogoya kan Segu, mɔgɔw ye siranna Segu nali ɲɛ, mɔgɔw ye siranni min kɛ Segu nali ɲɛ. Donc hôteliw baara, an t'a fɔ a jɔra pewu, nka caman caman bɔra la. N'o dun kɛra, a bɛ kɛ sababu ye hôteltigi tɛ se hôtel dépense kɔrɔ bilen. Donc wajibi dɔw bɛ bila. Donc minnu bɛ bila, école dun, hôtel dun baarakɛla caman ye sifinw de ye. Donc o degun fana bɛ yen. Ayiwa, CNJ yɛrɛ ka wulikajɔ kɔnɔna na, aw yɛrɛ sera ka fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan fasodenɲumanya lawaleyali la, yaasa nin degun ninnu dɔ bɛ se ka ban cogo min? Bon, fasodenya lawaleyali la, sisan sisan an tun bɛ, an bɛ degun dɔ kɔnɔ, a ma ban pewu anw fɛ yen Segu, nka caman bɔra a la, n'o ye tajiko ye. Tajiko, an y'an sen don o la fo ka se a dan na, walasa cogo min na maaw bɛ se ka lafiya u ka taga seginw na. O kɔfɛ, an ye degun dɔ sɔrɔ salon na sini, Mali yɛrɛ, an bɛ se k'a fɔ Mali bɛɛ y'a sɔrɔ, n'o tun ye ji ye walankatali min kɛ ka yɔrɔw tiɲɛni kɛ. Donc o hukumu kɔnɔna na, fɛɛrɛw bilala sen kan walasa an bɛ se k'an ka dingɛ kɔnɔw bɔ cogo, n'an b'a fɔ curage de caniveau, walasa ji ka se ka taako ɲuman kɛ. An y'o kɛ an ka région in kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen na. O tɛmɛnen kɔ, an y'a ye sisan Segu, anw ni fɛngɛ ka surun, Sahel ka surun kosɛbɛ. Donc avancée du désert bɛ yen, n'an b'a fɔ o ma gɛlɛya bɛ changement climatique gɛlɛya. Donc o changement climatique gɛlɛya in na, an y'an miiri, an ko an bɛna an sen don yiri turu la. Ɔ 2025 in kɔni kɔnɔna na, an sera ka yiri 3000 de turu région kɔnɔna na. Ayiwa Dunbiya, weleweleda kan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Segu sifinw ma wulikajɔ ni cɛsiri la, yaasa u yɛrɛ bɛ se ka yiriwali baaraw k'u yɛrɛ ye cogo min? Wulikajɔ min bɛ yen, an ka faamu k'a fɔ bi an ye ɲɛda kura de ta. O ɲɛda kura in tɛ se ka lawaleya ni gɛlɛya tɛ. Wajibi an bɛ nin gɛlɛya ninnu kɛ. Donc an bɛ weleli kɛ ka taa sifinw ma, anw de ka ca. Gɛlɛya fɛn fɛn bɛ ka kɛ nin ye, a bɛɛ kun de ye walasa anw bɛ se ka lafiya sini. Donc an bɛ weleli kɛ mɔgɔw ka muɲu, u ka muɲu, gɛlɛya ninnu bɛ ban. Bi an yɛrɛ ka an sen don an ka taaɲɛ na, bari an kana to ko mɔgɔ wɛrɛ kana an dɛmɛ. Bi an yɛrɛ ka wuli ka an jɔ k'a yira k'a fɔ faso in y'anw ta de ye, k'a yira k'a fɔ Segu ye anw ta de ye. Mɔgɔ si tɛna dilan anw yɛrɛ nɔ na yan. Hali ni maa min bɛ na, o bɛna fara an kan de, nka o tɛ bila anw ɲɛfɛ. Donc an b'o weleweleda de bila sifinw bɛɛ lajɛlen. N'an bɔra Segu, an bɛ taa Moti. Maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila, maa 30, olu taara merilakaw fɛ ani sisikaw ka dɛmɛ kɔnɔna na, sefa wari miliyɔn 41, ka se ka donbolo kɛ u ye, u yɛrɛ ka se ka bolomayɛlɛma baaraw kɛ. Ni maa 30 ninnu sa kɔni ɲininen u fɛ, u yɛrɛ k'u cɛsiri u yɛrɛ ye. Minɛn minnu dilen filɛ u ma, u ka se ka bolomaminɛw kɛ. Sisikaw, olu ni Moti mairie ka bolo ni ɲɔgɔnma don. Isa Kansayi, an b'a fo, ale min ye Moti maire ye, yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ Falaye nin waati laban in na, gɔngɔn min dulonnen don Kucalakaw fɛ yen, u y'a jira k'olu ta barika ka bon kosɛbɛ dɛ. Kunun ko tile kɔnɔ, yeli yɛrɛ kun gɛlɛyara kosɛbɛ. O la sa, sirabaw kan, maaw kɔni, maaw fana kɛra ɲɔgɔn na dɔɔnin. Kucalakaw y'a jira sa k'a fɔ k'u ka ɲɛmaaw kɔni bɔra ka ɲɛfɔli k'u ye. Hukumu kelen de kɔnɔna na, min ye Asa Bajalo ye, ale yɛrɛ ye communiqué kɛ sa k'a jira bɛɛ lajɛlen na Falaye o nin waati na, ko gɔngɔn min dulonnen don an ka jamana kunna Falaye, k'a bɛna tile damadɔnin kɛ. Wa min ye gɛlɛya o bɛna don maaw fiɲɛ minɛ cogo la, min ye degun fana bɛna ye kosɛbɛ yɔrɔ caman na taaliw la, ale ni maaw ka taa ni ka seginw la. Wa min ye waleya in ye sa, k'a bɛna na ni bana minnu ye, o banaw ye maa minnu n'o ye ninakili banaw ye, maaw k'u hakili to u ɲɛw la nin waati in na. Sirabaw kan fana, maaw k'u hakili to u ka lajɛli cogow la yaasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na sa. Minisiri ale ko sa ko fɛn damadɔw bɛ maaw k'olu k'u taala ye fala ye. A fɔlɔ ye mun ye? Bɛɛ lajɛlen ka masque ɲini k'o don, min ye lunɛtiw ye k'olu don, ka musɔrɔw sirili daminɛ kun na fala ye. Denmisɛnninw ale ni maakɔrɔw bɛ so minnu kɔnɔ, an k'olu datugu, an kana to fiɲɛ gɔngɔngolo in ka don, sabula ani banamugu de nalen don ɲɔgɔn fɛ. Ji k'o di maakɔrɔw ma ale ni sifinw ma, ka olu lakɔlɔsi kosɛbɛ. Minisiri Asa Bajalo ko a bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin ko in la faamuyali la, yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ tanga cogo min na. Kayi sofɛriw, kalan kɛra olu kunna, n'o ye kamiyɔn mobili sofɛriw ye, n'o ye bɛnw ye, yaasa u yɛrɛ bɛ se ka siraba kan sira sariyaw dɔn cogo min, min ye siraw ka se ka olu fana matarafa. Baara in kɛra sa yaasa code de la route, n'o ye siraba sariyaw ye, u ka se ka olu dɔn. Jɛkulu minnu bɛ yen sa, n'olu bɛ n'u ye nin baara in kɛ, o ye bɛntigiw ye Kayi kɔnɔna na, bolodi ɲɔgɔnma u ni ANASER ka taa se conseil régional ma, o de ye nin baara in sigi sen kan Kayikaw olu fɛ yen. Kumaɲɔgɔnya, cɛfɔ ni kanbɛn o hukumu kɔnɔna na Kajolokaw fɛ yen, bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na, o barosigi fana kɛra. Barosigi in kɛra sa nin kalo in tile 14. Jɛkulu min bɛ yen, n'o ye an ka bɛn maaya la, olu ka bolofara min bɛ Kajolokaw fɛ, olu ye nin ko in sigi sen kan. Diinɛtigi, kabilatigi, kafotigi, k'u bɛɛ lajɛlen wele, an ka jɛ ka ɲɔgɔn faamuya yaasa banbaanciya wale juguya o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na, bɛn ni kelenya ni ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya o hukumu kɔnɔna na. Fasodenw k'olu la faamuya Segukaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la, o yɛrɛ fana sigira Sebugukaw fɛ yen nin kalo in tile 14. Barosigi in ye tali kɛ mun na? O ye sa an yɛrɛ ka cɛ gɛlɛyaw minnu bɛ yen bi, maaw ka ni gɛlɛya minnu bɛ yen bi, ale ni kɛlɛbanbali minnu bɛ yen bi, n'olu ɲɛsinnen don musolakaw ma, yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sariya sɔrɔ cogo min na ka sigi sen kelen kan ka bɛn an ka sigidaw kɔnɔna na. Min ye mɛri ye, Sebugu mɛri ale ni Segu mɛri, olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan yaasa min ye nin ko in ye, a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na, bɛn ni kelenya ale sinsinni na. Kulukorokaw fɛ yen, minnu tun bɛ n'olu bɛ kalan na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye kasobon kɔlɔsibaa kalan ye, a maa 124, n'o ye kalandenw ye, olu ka kalan banna. Muso 32 bɛ a la. Baara kuncɛ la kalo 6 kɔfɛ sa, jɔnjɔnw nana ta ka di ale ni lakodɔn sɛbɛnw juma tɛmɛnen Kulukorokaw fɛ yen. Gouverneur, minisiri min bɛ sariya ko kunna, ale fana tun bɛ yen. Waleya in bɛ tali kɛ sa min ye kalanso in lakodɔnni a n'a layiriwali, kasobonw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min. Min ye kasobon kɔlɔsibaa kɔrɔ, n'Ala y'o ka kalifa minɛ la, lieutenant colonel Cɛmɔgɔ Keyita, jɛkulu in a tɔgɔ tara ka da ale la an ka jamana ale kɔnɔna na. Falaye, an bɛ t'e fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu la. Kɔkan kibaruyaw la, Burukinakaw ka wolomasiri tabaw ye kiimɛli kɛ k'a daminɛ décembre kalo san 2025 ka na se février kalo san 2026 ma. Banbaanci wale juguya wale kɛbaa maa 100,000 ɲɔgɔnna, u y'olu de fa u ka jamana kɔnɔna na. Min ye u ka dagayɔrɔ belebelebaw ye sa, u y'olu fana caman kari. Drone, u ye wulikajɔ kɛ ni o ye yaasa min ye wolomasiri tabaw ale ni VDP, olu kɛlen ka bolo di ɲɔgɔn ma, cɛsiri ni timinandiya, u ka dugu olu bɛ se ka lakana cogo min na. Senegalikaw fɛ yen, sɛgɛsɛgɛli kɛra sa min ye kalanden min bɛ n'o ye Abulaye Ba ye, n'Ala ale ka kalifa minɛ la wulikajɔ senfɛ ntɛnɛnjan tɛmɛnen u ka kalanso sanayɛlɛ kalanso la, n'o tɔgɔ dalen don Cheikh Anta Diop la Dakar. U y'a jira sa ko min ye maa kofɔlen in kɔni ye, ko a joli de jiginna a kɔnɔ, a gosira fo ka joli jigin a kɔnɔ. O dun y'a sɔrɔ procureur y'a jira sa k'a fɔ ko jalakili minnu tara ka ɲɛsin ko dankarila a farikolo la, k'o tɛ tiɲɛ ye. Kalandenw ka tɔn minnu bɛ, olu kɔni ye wulikajɔ kɛ sa k'a jira sa ko polisilakaw ka bɔ k'u ɲɛfɔ nin ko in na. Kamalen n'o ye Abulaye Ba, ale ka fatuli o kɔfɛ, min ye tasuma fana ye, ale ye tiɲɛni kɛ Senegalikaw ka sɔrɔ minisiriso ale la. Tasuma in kɔni a wulilen kɔfɛ sa, u ka sapeur pompiers nana joona ka se ka tasuma in ale kunbɛn. Baaraw tilara ka se ka kɛ biro ninnu kɔnɔna na. Min ye Guinée Bissaukaw olu fɛ yen, sɛgɛsɛgɛli dɔ tun kɛra furakɛli sira dɔ la sa, n'o ye vaccin ye, k'o bɛ tali kɛ hépatite B la ka ɲɛsin sifin denmisɛnninnakaw ma, n'o ye denyɛrɛninw ye. Guinée Bissau o kun ko nalen sigi sen kan, min ye waleya in kun jɔra OMS ale ka laɲini fɛ, sabula sigana kun yera a ko la, denmisɛnnin fitininw n'o ye denyɛrɛninw ye, ko ka nin ko in bɛɛ lajɛlen jɔ. O la sa, min ye Guinée Bissau yɛrɛ ye, fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ɲɛkɔrɔ, olu ko k'a baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jɔ, ko ka projet in yɛrɛ jɔ pewu u ka jamana ale kɔnɔna na. Ganakaw, olu ye ɲinini kɛ Irisilakaw fɛ. Maa kofɔlen dɔ bɛ yen ko kɔni kɛlen don ka binkanni ta ka ɲɛsin musolakaw ma, ka tila ka o jaw ta k'o fili bɔlɔlɔ sanfɛ. Irisilakaw k'u ye welemada bila u ma sa, maa kofɔlen bɛ se ka lasago cogo min na Interpol fɛ, a k'a ka waleya ninnu olu bɛɛ lajɛlen jaabi. Marɔkukaw fɛ yen, kiiri tigilamaw n'o ye avocats ye, olu tun ye baarabila dandɔnbali daminɛ kabini ntɛnɛn tɛmɛnen. A ye kiiriso kɔni lonbolama, kiiri minnu kan ka tigɛ olu si ma se ka kɛ. Min ye baara in ye degun kama sa, yɛlɛma min tun taara ka ɲɛsin avocats olu ka baara ma, n'o ye sunandonbaw ye, o de y'a to nin baara in kun kɛra. Min ye avocat jɛkulu ye sa, a yiral'u la kununko k'u ka baara daminɛ yaasa kiiri bulonnaw baara bɛ se ka kɛ cogo min na. Yɛlɛma min kan ka don u ka baara la, u n'u na sigi ka fɔ kɛ o ko hukumu kɔnɔna na. Égyptekaw fɛ yen, olu ka pankuru jɛkulu min bɛ yen n'o ye Égyptair ye, k'ale bɛna pankuru belebeleba 16 sɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na. U ka jamana premier ministre n'o ye Mustafa Mabuli ye, ale de y'o kibaruyaw lase. Amerikaw fɛ yen, a yirala sa k'a fɔ ko min ye bi bi na farafinna sa kɛ, farafinna jamanaw fala ye, olu tun bɛ ɲɔgɔn ye la Addis Abebakaw fɛ yen. Lajɛ in senfɛ sa, u y'a yira sa k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ basigi ni lafiya bɛ se ka na RDC la cogo di, ani cɛncɛnfuga jamanaw la. Min ye ɲɛmaaya falen sa, Burundikaw olu de bɛna bila Union africaine ɲɛmaaya la, farafinna ka kelenyatɔnba ɲɛmaaya la, min ye Angolakaw ta bannen kɔfɛ. Angola jamanakuntigi fala ye k'a ko min ye kalata ye, k'o tɛ se ka kɛ coup d'état sanangolan ye dɛ. Ka kala ta ka coup d'état kɛ, k'o tɛ se ka kɛ, k'o man ka yamaruya ka to maaw bolo, ko maaw ka sun kɛ. Wa k'a bɛ k'o fɔ waati min, o y'a sɔrɔ min ye maa kuraw bisimilalen don kɛnɛ kan ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Laginɛ Bisawo ye, ale ka jamanakuntigi kɔrɔ, ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan ye fala ye. Maaw kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko min ye nin waleya ninnu ye, min ye jamanakuntigi ye, k'a m'a fɔ a fɔ waati la han, ale ka baara bilatɔ de ye ale ye nin kuma ninnu fɔ. Waati min na a tun b'a kunna, k'a ma se k'a fɔ. Suisikaw fɛ yen, maa 5 ɲɔgɔn na, olu sɛbɛkɔrɔ joginna kununko terrain dɔ o ka sirabila senfɛ Suisse dugu bɛ yen n'o ye Gospstein ye. A yirala sa k'a fɔ ko min ye u ka dugu ale kɔni woroduguyanfan, waleya ninnu kɛra yen. Terrain in yɛrɛ ka sirabila, a sɔrɔla gilasikuru fɛ han, gilasikuru de ye sira bila pewu ka taa sira tigɛ. Min ye irisilakaw fɛ yen, u ka fanga waradaba bɛ yen n'o ye Alexei Navalny ye, ale ba kɔni bɔra sa ko ka kiiri sigi a den tɔgɔ la. Min ye den ka fatuli o san filanan de ye nin ye, k'a fatura k'a to kaso la, ko fo ka sɛgɛsɛgɛli sigi sen kan. Farafinna ntolacilaw ka tɔnba n'o ye CAF ye, ale y'a jira sa k'a fɔ ko ɲangini bɛna ta ka sigi sen kan, nka sɛgɛsɛgɛli bɛna kɛ fɔlɔ, sɛgɛsɛgɛli min b'a to sa min ye ntolaci min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen Al Ahly ale ni AS FAR ni ɲɔgɔn cɛ, n'o tun bɛ ka kɛ Kɛrikaw fɛ yen, n'o ye Egypte faaba ye, Champions League hukumu kɔnɔna na, ko ntolatan in kɔni tɔ taara laban fala ye kɛlɛ la, kɛlɛ min don ko fo k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn. N'an seginna ka na so, an bɛ taa Korokaw fɛ yen. Korokaw fɛ yen, laadala tuma bɛɛ min ye baarita, o bɛ sigi sen kan sibiri tɛmɛnen kalo in tile 14, u ka marabolo 16 Koro cercle kɔnɔna fala ye, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ. I b'a dɔn k'a fɔ ko ni anw kɔni baaritalaw, baarita kɛnɛ min bɛ Korokaw fɛ yen, an belebeleba damaw, u ko ko ne ka n sigi, ko ne kun ne ka bon ninnu ma, ne ni ninnu y'a kɛ u tɛ gagner. Ɔ ne ye n sigi o la, maa saba olu de ye jɔnjɔn in kɛnɛ sigi fala ye tile kelen kɔnɔna na sa. A bɛ bɛn siɲɛ fila fila, bɛɛ lajɛlen fanga n'i ka keguya, o b'a to i bɛ se ka gagner o la sa. Min ye Mamadu Togo ye, ale kɔni ye jɔnjɔn ta final la. Maa min dara ale kan, o ye Idirisa Sagara ye. Maa sabanan, o kɛra min ye Mamadu Kasu ye. Olu bɛɛ lajɛlen donbolo sɔrɔ Korokaw fɛ yen. Nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la, kibaruya min dira ma Falaye Keyita, ne yɛrɛ ka dugawu kɛ sa, sunkalo Ala ka musaka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Fulaw, a y'aw gɛlɛya ka sun ɲinan sa, a ye maloya ten dɔɔnin, a ye sun ɲinan, a y'a mɛn. An ni jaralaka ninnu petipetini ninnu, an n'u bɛɛ ka sun ɲɔgɔn fɛ Falaye. An bɛ dugawu kɛ ni Ala ye sini kɛ sunkalo ye, Ala k'a timɛko ɲuman jira an na, Ala ka musakaw nɔgɔya, si ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o d'an ma, Ala k'an ka jamana kisi. Ala.